Actual media lajɛbagaw aw bisimila aw ka dɔgɔkun kibaruyaw kɛnɛ kan bakurubaw filɛ nin ka sanga ni laadala tasibila min bɛ kɛ ka ɲɛsin 91 wulikajɔ ma jayirawale dɔw kɛra musée national la an bɛ kuma o kan an ka dɔgɔkun kibaruyaw kɔnɔ faraɲɔgɔnkantɔn bɛ yen n'a bɛ wele ko yɛrɛwolo debout sur les remparts ka fara maliden caman kan olu tun bɛ bourse de travail la an bɛ kuma o fɛnɛ kan farafinfura matarafalen don kosɛbɛ mali kɔnɔna la ka da a sɔngɔnɔgɔya kan ani a ka kɛnɛya ko an bɛ kuma o fɛnɛ kan an ka dɔgɔkun kibaruyaw kɛnɛ kan Actual media lajɛbagaw a dan kana ko kura a ka dɔgɔkun kibaruyaw kɛnɛ kan i n'a fɔ an tun y'a fɔ bakurubaw la cogo min na ka sanga ni laadala tasibila min bɛ kɛ san o san marisi kalo tile 26 amapu ale ye jayirawale dɔw kɛ musée national la ka ɲɛsin maaw ma minnu tora bɛjɛ fanga yɛrɛ wulikajɔ la a kɛnɛ kɔnɔna la sa fɛn min ye kɛnɛ ɲɛmɔgɔya tun talen bɛ ka di an ka minisiri ɲɛma ma n'o ye Mukutari Wani an ka jaɲinina Aissata Jakite ale tun b'a kɛnɛ kɔnɔ an ka jɛ k'a ka ɲininiw lajɛ Marsi kalo tile 26 san 1991 ani kelen kɛra don ye min bɛ ka lakale Mali tarikuw kɔnɔ AMAP n'olu ka baara ye ka jaw cari olu kɔni ye ɲɛnajɛba labɛn marsi kalo tile 25 ka se 31 ma walasa ka tasibila kɛ ni hakili jigin ye jaw la ka se malidenw ma camancɛ panga minisiri ɲɛmɔgɔ Mukutari Wani ni minisiri fila olu sen kun bɛ kɛnɛ in kan. Je veux saluer la mémoire de ces Maliens qui sont tombés. Yani nga kuma daminɛ mi tasibila kɛ maliden minnu benna bɛjɛ fanga ɲinini na walasa an ka se ka labilali sɔrɔ n'o ye liberté ye k'an hakilinata di bi na an kan ka fɛɛrɛ bɛɛ sigi sen kan walasa fili minnu y'an sɔrɔ kunun o ɲɔgɔn kana sɔrɔ bi sabu ni y'an camancɛ fanga sabanan de ye an bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan walasa an ka jamana bɛ se ka basigi cogo min na afin que notre pays puisse aller de l'avant. Ko minnu kɛra marsi kalo tile 26 san 1991 ani kelen don kɛra dusumakasikoba ye Mali kɔnɔ ka sanga n'u ka hakɛ ɲinini ye jamana baarakɛlaw kalandenw bɛrɛbɛrɛtɔ ɲɛmaw u ka wulikajɔ in senfɛ min na caman ni tora la min kɛra sababu ye ka dankari kɛ président Musa Traoré ka fanga la. N'i ye jateminɛ kɛ 91 kana se bi ma i bɛ taa sɔrɔ laɲini caman tun bɛ yen nɔ a ma se ka ɲɛnabɔ corruption n'a bɛ fɔ ma ko yuruku o de kɛlen don an ka sport favori ye bi n'a fɔra ko kalan yɛrɛ tɛ ba la bi niveau tɛ ekɔlidenw na société civile mun kan ka kɛ exemple ye jamana yɛrɛ sinsin bere n'a fɔra ko société civile olu de kan ka politique mɔgɔw rappeler à l'ordre ni ko mun kɛla jamana kɔnɔ olu kan ka bɔ ka kuma n'a fɔra o société civile olu de bɛ ye politique mɔgɔw ka salon kɔnɔ. Je pense que munu sala 91 u ka laɲini to ye u ka laɲini to ye dun ka fa ka se ka sabati jamana kɔnɔ kalan ka se ka kɛ lakana ka se ka sabati jamana kɔnɔ faso ka yiriwa et malien bɛɛ ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ mais ni ye jateminɛ kɛ bi démocratie kelen na bi malien bɛɛ faralen don je pense que an ye démocratie min ɲini 91 an kɔrɔ n'an fa mu sala o ko la vraiment o ma ni démocratie ɲini. Ni don kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ to Mali bɛjɛ fanga ɲinini tariku kɔnɔ wa a bɛ kɛ misali ye malidenw ma. Juma tɛmɛnen faraɲɔgɔnkan jɛkulu min bɛ wele ko yɛrɛwolo debout sur les remparts olu ye faraɲɔgɔnkan kunnafoni di kɛ bourse de travail la kuntilenna kelen ka Faransi maa ɲɛmaw wele k'u ka golomasiri tabaw sama ka bɔ Mali dugukolo kan Mamadu Bilali Kulibali ale bɛ ɲɛfɔli kan y'a kan. Janvier kalo tile 10 kɔfɛ ni mars kalo tile 26 wulikajɔba kun bolodalen don monument de l'indépendance kɛrɛfɛ walasa ka ɲini Faransi fɛ u ka kɛlɛkɛcɛw ka bɔ an ka jamana kɔnɔ wulikajɔ in ma se ka sigi sen kan ka da ka ɲɛmaw ma jɛna ye nka yɛrɛwolo debout sur les remparts mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan bourse de travail kɔnɔ min sen fɛ u y'a yira k'a fɔ ko Faransi ka golomasiri tabaga minnu b'an ka jamana kɔnɔ k'olu ka taa ka bɔ yan. A tun bɛ an bolo k'a fɔ ko Faransi nana ci kɛrɛnkɛrɛnna an ka jamana kɔnɔ mais ni an ye an sigi k'a lajɛ bolonɔbila min kɛla Faransi ɲɛmaw ani an ka jamana ɲɛmaw fɛ min ye bolo lakana sira fɛ k'a sigi ka jateminɛ kɛ o bɛɛ la an bɛ an yɛrɛ ɲininka o jaabi ninnu taara min san 8 Faransi bɛ anw fɛ an ka jamana kɔnɔ a jaabi kɛla mun ye san 8 jaabi kɛla traité tɔrɔko la san 8 jaabi kɛla gɛlɛya kɔnɔ ani kojugu wale caman kɔnɔ bi an bɛ min laɲini o de ye Faransi k'a ka minɛnw cɛ ka ta ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Nin jɛkulu ɲɛmaa ninnu y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ san 8 kɔnɔ foyi ma se ka ɲɛnabɔ u ye u tɛgɛ ɲɛsin fɛnɛ an ka faamaw ma. Donc nous
nous, à chaque sortie, nous pensons de anga boli nunu bela ama determiner ka fɔ ko boli nunu be no bakɛ o no ba fɔlɔfɔlɔ ye mun ye o no fɔlɔ an ka ɲɛma minnu be yan olu be siran a filanan fana ani maa minnu be boli ɲɔgɔn ni o ye kɔfɛmaw ye olu fana b'a dɔn k'a fɔ ko malidenw dusuma kasilen don. Vraiment, les partenaires extérieurs qui mènent chez nous aujourd'hui sa mauvaise politique française. Nous proposons la Russie comme alternative pour 3 objectifs stratégiques. An bɛ laɲini min kɛ bi o de ye Mali ni Russie jamana ka se ka bolo ɲɔgɔnma kɛ o fɔlɔ ye mun ye ka se ka an ka kɛlɛcɛ minnu be yen ka o jo ka formation baw k'u kun ka o de kɛlɛ la filanan ye min ye ka minɛnw fana di an ka kɛlɛkɛcɛw ma a sabanan ye min ye bɛɛ bɛ Faransi ka wale dɔ o ye mun ye ni ko kɛla la a tɛ ɲina o kɛ n'u gɛnna ka ta ka bɔ an ka jamana kɔnɔ Russie ka se ka kɛ an lakanabaga ye. a bɔra ladalajɛli in kɔnɔ ko mɛ kalo tile 25 nata ko wulikajɔ belebeleba bɛna kɛ monument de l'indépendance la sen na. bɔli laban min bɛna kɛ mɛ kalo tile 25 ni o ye don kɛrɛnkɛrɛn farafinna tɔgɔ la ka da ka farafinna jamana caman bɛna fara kan ka nin boli kɛ ka da kan an y'a mɛn fana tuguni ko bamayacɛ wale tɛna da saheli kɔnɔ dɔrɔn mɛ ko a bɛna taa farafinna jamana caman kɔnɔ minnu bɛ an dafɛ dugu la. ka fara ka fɛnɛ kabini san 2014 maliyɛn caman y'a laɲini jamana wɛrɛ golomasiri tabaga minnu b'an ka jamana kɔnɔ k'olu ka taga. kɔɲɔ ani denguni fo ka taa se maminɛkɛ donyaw ma muso furulenw ani bogotigininw u b'u tɛgɛ kɔnɔnaw ani u senw fin ni jabi ye walasa ka faamuyali sɔrɔ ni kunnafoniyaw la an ka jɛ ka Fatumata Darame ka ɲininiw la. Jabi ye yiri ye min bɛ sɔrɔ anw fɛ a mugu ye masirila ye musow b'a da kɔɲɔ denguli ani a ɲɔgɔnna caman an ka sɛgɛsɛgɛliw y'a yira n'a ka fɔ ko nafa wɛrɛ bɛ jabi la min tɛ nin si ye. Ne b'a la bi a ka ca ni san 20 ye bon sen fila prix kelen t'a la wa prix bɛɛ b'a la an kɔni b'a daminɛ 400 k'a yɛlɛ hali 1000 b'a la bon muso dɔw yɛrɛ bɛ yen yɛrɛ olu b'a da yɛrɛ spécialement k'u pariw cɛ ɲɛkɔrɔ quoi u b'a da ka taa kɔɲɔyɔrɔw la ani denguluw nafa kɔni b'a la ne ye fɛn bɛɛ sɔrɔ a la. nu jabi ni nali ma foyi tiɲɛ farafin jabi la. seliw bana se muso b'i sen ɲɛgɛn tatouage a ma foyi tiɲɛ ne ka jabida ye ne bɛ client sɔrɔ toro. jabi laɲininen don kosɛbɛ Mali musow fɛ kungoyaw la. farafin jabi mɔgɔ ka parili sankɔrɔta dengulu kɔɲɔ o ɲaga sugu o sugu a b'i para sugu bɛɛ la ne yɛrɛ tɛ kɛ nin sen o. gundo caman bɛ jabi la min tɛ masiri dɔrɔn ye. muso hali n'a mɛnna n'a ma furu n'a ye jabi la fienba kelen ni a tɛ karo 2 kɛ n'a ma furu ayi don sisan mɔgɔw de t'o fɛ endu jabini ko jabi nafa tɛ fɔ ka ban. endu jabi dali ka teli wa ko ka nɔgɔn o ye danfaraba ye ani an ka farafin jabi cɛ. komi bɛɛ n'i ka suwa de don endu jabini filɛ nin ale ka teli a ja ka teli ni pereselen don i b'a kɛ ani sigiliba ma nɔgɔ minnu ma olu de bɛ endu jabini kɛ ne bɛ client caman sɔrɔ juma ni samedi ani mardi ninnu na ka caya. kabini fɔlɔ jabi ye masirila ye musolakaw fɛ wa a y'a jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ musoya kɔnɔ. farafin fura ale labaaralen no an fɛ yan nɔ kabini waati jan sigida bɛɛ lajɛlen b'a matarafa i ka cogoya la a kɛra a fitinin ye walima a caman a ka ja yanni nanzaraw ka furakɛli cogo tun ka don an fɛ yan nɔ farafin fura yɛrɛ ju bɛ bɔ an ka farafin yiri liliw de la walasa ka faamuyali sɔrɔ nin na Aminata Girek Kulubali ale bɛ ɲɛfɔli kan y'a kan. mɔgɔ caman bɛ farafin fura ta k'u yɛrɛ furakɛ a bɛ banaw furakɛ minnu furakɛli man di i n'a fɔ sayi sumaya kɔkɔlen jolicibanaw niminapow a n'a tɔ. mɔgɔ caman bɛ ɲɛsin farafin furakɛlaw ma k'a sabu kɛ u ka sɔngɔw da ka di wa a wajibiyalen don furafeerelaw fana kan u k'u ka banabaatɔw bisimila ka ɲɛ. e yɛrɛ de b'a lajɛ sisan i b'a a tigi n'a hakili de yira ɲɔgɔn na parce que dɔ bɛ ne fɛ sisan a ma deli fura la e ko nin ye bana fura ye sisan e yɛrɛ de b'a lajɛ hali ni mugu don e yɛrɛ bɛ dɔ ta a yɛrɛ ɲɛna i yɛrɛ bɛ dɔ dun a ɲɛna i b'a d'a ma a bɛ kɛ kɛcogo la i b'a d'a ma. bi wagati n'a cogoya kuraw kama yɛlɛmali caman donna baaraw taabolo la o hakilina de y'a to Dr Jara ye yɔrɔ kura dayɛlɛ min bɛ farafin fura don ba la. fura bɛ sɛbɛn banabaatɔw kunna k'a da bana cogoya la u farikolo la a si ani a farikolo giriyan kan nin bɛɛ bɛ farafin fura yɛlɛmani cogoya kuraw de kɔfɛ. depuis anw ka dɔgɔ anw ye farafin furakɛli kalan an fa de fɛ ka yiri ba yɛlɛma ka se ka yɛlɛma ka kɛ fɛn caman ye safinɛw tulu fo ka taa se yirimugu komi yɛrɛ ɲuman ka comprimé yɛrɛ dilan yiri la kalan de y'o san ma i bɛ taa sɔrɔ anw bɛ baara kɛ consultation de kan ni banabaatɔ nana anw bɛ consulter n'an ye consulter bana min b'i la à travers les traitements à travers les symptômes
ini fura min ka kan an b'o de sɛbɛn i kunna an ka client kɔrɔ dɔw mana commande kɛ n'u taara ni ordonnance ye ni wari t'u bolo ka fura san n'u mago sera fura ma u bɛ se ka weleli kɛ ko ka taa u ka fura livrer u ma o bɛ ordonnance photo caman par WhatsApp an bɛ taa fura livrer livreur bɛ taa livrer ani mɔgɔ minnu bɛ kɔkan jamanaw na. A yiriw fanba bɛ sɔrɔ an ka jamana kungow kɔnɔ a ka fura ninnu bɛ feere Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan wa ani mɔgɔ 10 ɲɔgɔn bɛ nin baara ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ wagati bɛɛ sannikɛlaw bɛ sɔrɔ a ka yɔrɔ la o danaya sɔrɔla a ka baara kɛ ko ɲuman de fɛ. Dɔnko ani kalan o bɛ se ka taa ɲɔgɔn ye surtout n'a kɛra ka kɛ furakɛbaga ye parce que dɔw bɛ yen u bɛ fura dɔn mais fura yɛrɛ kun ye mun ye fura bɛ dilan cogo min na o t'o fɛnɛ dɔn ne ye traitement fɛn fɛn sɔrɔ a bolo a bɛɛ taara saaba ma wa a bɛɛ ɲɛna k'a fɔ k'a bɛ bana furakɛ wagati min kelen o tɛ dɛ a b'a furakɛ k'a ban pewu. Farafinfura jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka jamana kɛnɛyakow la. Tagalen kɔfɛ, mɔgɔ caman y'a yira k'a fɔ ko farafinfurakɛlaw ani tubabu furakɛlaw ka gɛrɛ ɲɔgɔnna bɛ na ni banabaatɔw ka lafiya ye. O la, jamana ɲɛmɔgɔw kan ka fɛɛrɛw tigɛ walasa farafinfura bɛ se ka don ba la cogo min an ka jamana kɔnɔ. Marsi kalo tile 23 tɛmɛnen sotaramabolilaw ye tile 3 baarabila kɛ a tun bɛ maa caman kɔnɔ k'a fɔ fɛn min ye jagokɛlaw ye olu sen bɛ nin baarabila in na. Ibrahim Maiga n'o ye Akov Maja maa ɲɛma ye ale bɛ ɲɛfɔli kan y'a kan Mamadu Bilali Kulubali ka kuma bara la. Laɲini ye min ye k'a fɔ ko sotaramabolilaw bɛna grève la c'est vrai olu ka grève dɔ bɛ yen mais a fɔra ko commerçant b'a la commerçant t'a la parce que commerçant ɲɛmɔgɔ si tɛ yen nɔ mun kelen ka i yɛrɛ sɔrɔ grève in na k'o ye commerçant ɲɛmɔgɔ ɲɛnama ye sotaramabolilaw olu ko k'u ka doléances de bɛ yen an commerçant fana ka doléances b'an bolo n'an m'an ka grève kɛ an bɛ se ka kɛ mais a waati ma se fɔlɔ an bɛ labɛn n'a kama an y'a mɛn k'a fɔ commerçant ɲɛmɔgɔ kelen k'a tɛnɛ sen don sotaramabolilaw ka grève la ni commerçant tɔgɔ ye ani commerçant ma bɛn a kan ani maasi ma bɛn a kan an y'a ɲini a fɛ fana a kana an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan fɛn min an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka grève kɛ ɲɔgɔn fɛ commerçant tɔgɔ la il n'a pas voulu ça donc c'est pour cela grève in an ma yala transporteur ka grève ta an ta contrôle la u ka k'u ka droit de kan mais an ta yi an ma bonya kɔnɔ an ma sara an na an dun fana ta b'an bolo an m'an ta kɛ an ka waati la n'a tuma sera gɛlɛya caman de bɛ an kan i n'a fɔ an ka dédouanement ka gɛlɛn sugu kɔnɔ bi réseau tɛ yen depuis ni waati jan an bɛ kɛlɛ la ni AMRTP ani opérateurs ye n'o ye Maltel Telecel Orange Mali an bɛ kɛlɛ la n'u ye vraiment u ka sugu réseau ko réglé u dɛsɛlen don ne tɛmɛna ka bɔ yen an ka marché Rose filɛ a jenina san joli u ye Mali sugu bɛɛ feere waritigiw ma bâtiment administratif u y'a bɛɛ feere mais ils n'ont même pas pensé que k'a fɔ commerçant dɔw tun bɛ yɔrɔ dɔ la u ka sugu jenina siɲɛ kelen siɲɛ fila siɲɛ saba depuis en 2017 u y'a première pierre da fo bi u dɛsɛra k'o sugu kelen jɔ sisan u ye CNT sigi mɔgɔ ɲɛnamaw b'a la mɔgɔ lankolonw b'a la alimamiw b'a la fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ u ma se ka miiri commerçant kelen na k'a fɔ ko faso nafolo bɔyɔrɔ de ye nin ye k'a fɔ k'u b'o ta donc u y'an kɛ i b'a fɔ ko bagan da tɛ an ka ko la faso kuma o kuma bɛ fɔ u tɛ commerçant consulter a la donc fo gouvernement k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ yen wa an bɛ ɲɔgɔn kalama an bɛ ɲɔgɔn fɛ et puis an tɛgɛ dilen don ɲɔgɔn ma et cette fois-ci on va réagir fo k'a dɔn k'a fɔ ko commerçant fana bɛ minɛn min kɔnɔ sisan hali o tɛ jɛŋa dɔ ta bɛ kɛ don min na o y'a sɔrɔ an ka préavis de grève dalen don k'o di k'a fɔ k'an bɛna taa grève la donc coup d'état kɛra k'a to yen an ko vu la situation du pays an y'a lever an y'a wuli ka bɔ yen donc o bɛɛ kɔfɛ gouvernement ma an wele k'an ɲininka sisan fɛn min ye tɔn gouvernement ka structure ye ministère du commerce la douane ministère des finances ainsi de suite CNT lettre cilen don a bɛɛ ma donc n'u y'an lamɛn salamu lafiya n'u m'an lamɛn an t'an ta bila daga girin ko ye an ta de an ka nafolo ye an ta de an ka butigi ye wa an ta de an ka minɛn minnu bɛ don fana an b'a fɔ minɛn si kana don e ka fanga ye ji ye commerçant ka ɲɛmɔgɔ fanga ye commerçant de ye donc an b'an ka tɔndenw de fo n'an ko su u labɛnnen don n'an ko tile u labɛnnen don donc fɛn o fɛn mana fɔ wagati bɛɛ an b'a dɔn u b'an ka appel ninnu u b'an lamɛn donc n'u b'an lamɛn o kɔnɔ an b'olu de fo k'u waleɲuman dɔn. walasa ka nin dɔgɔkun kibaruyaw kun cɛ Mamadu Bilali Kulubali bɛna ɲɛfɔli kɛ jamana kɔnɔna a n'a kɔkan kibaruya tɔw kan teliya la. an ka jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye bandaw ye ale kɔni ye wulikajɔ kɛ ka taa monument des martyrs la jumadon mars kalo tile 26 san 2021 a taara ka taa tasi bila kɛ ka ɲɛsi mɔgɔ minnu fatura bɛjɛ fanga ɲinini na kɛnɛ in kan a y'a da don bɛjɛ fanga nafa yɛrɛ la ani a ye maliyɛnw wele u ka fara ɲɔgɔn kan. Araba mars kalo tile 24 san 2021 an ka jamana dɔlancilaw ni lajinɛ dɔlancilaw kun bɛ ɲɔgɔn na min senfɛ an ka dɔlancilaw cira 201 nka o n'a ta bɛɛ u bɛ taa kan nata dɔlanciw la.
kabini araba mars kalo tile 24 tɛmɛnen mozambikaw ka dugu min bi u ka jamana kɔrɔyan fan fɛ n'o tɔgɔ ko palma bin kɛlen do ka banbaci wale mɔgɔ dɔw fɛ. AFP y'a yira k'a fɔ ko sibiri tɛmɛnen ko dugu in benna u bolo ka daa ka jamana surasi minnu kun be olu bɛɛ bɔra ye. Egyptikaw fɛ maa 30 kɔ de bɔnɛnu ni na juma tɛmɛnen mars kalo tile 26. Nin ko nunu bɛɛ kɛra dugu tilebiyan fan fɛ so la wa mɔgɔ 90 o de banana na. Kiiritigɛlaw y'a yira k'a fɔ ko bɛɛ bɛ ka sigi sen kan walasa ka bolo ɲɛsi mɔgɔ minnu nɔ bɛ nin ko in na. A bi san 2 bɔ Faransɛw ka jamana ɲɛmɔgɔ Emmanuel Macron ye mɔgɔ 15 bila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ n'a sɔrɔ Faransi nɔ bɛ siyako kɛlɛ min kɛra Rwanda san 1994. O de hukumu kɔnɔna na juma tɛmɛnen Vincent Duclerc ale nana kana sɛbɛn di jamanakuntigi ma min b'a yira k'a fɔ ko Faransi nɔ ba bɛ nin ko ninnu na. Ni ne bɛ dansigi aw ka nin dɔgɔkun kibaru la min labɛnna Actuel Media kunnafoni diso fɛ ni k'a lase aw ma an b'a fɔ aw ye k'aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni Ala sɔnna ma.